Amalwa awni ya kuma bismillah ka jabarani kani o Joliba TV News limana umiye kuna fondi gafewe olude lakali wati sileflani anfe ano ladarado anfe amimbi talike gafu mana bo dongodo amalaje ka ukono kuma lakali awi wala sabe bisega ika famia soro jamana kuna fulla chogomina lada anta wuli anfleba amba bela jire foka awali mando amunu be kan fle malikono ani malikoka ajira ka fo minye gafewe amanda do bakurumba damado la kasoroka minye do akonna la ko wala awye amada mneni fasidi 7 l'indépendant akumana limana l'indépendant ajira ka fo ko minye farfinat le bien fanje kulumi be ni o CEDEAO ko be feka nyangini ni o be feko tamali kama ko anake o be feka minye farfinat le bien fan jakulu mimbe fana no banga soro ko fo no union économique et monétaire ouest africaine UEMOA o kana ke ko fe ko sendo CEDEAO ka jere mimbe na bulalo ka blad janvier kalo tle kononton na tayna akara ka fe no amina ndado la sisa o mana boye no minye jakulu chama badi farelo nyonka be minumbe no usonte franje la fanga aka tabulu mabi olula ko Imam Mahmoud Diko kasema sibala ani jakulu chama wera minu faralo nyonka uyajira ka foko ni kudita wera de damne toy maliko na la sabu ko fanga franje la fanga mina akanga ba février kalu ke mwani wolo flana toy kulu tina jena fevrier ka faroka amina ndado o kuna fono la 600 l'indépendant kono o mana boy miye info matin ale ajira ka fo limana ko gazeti ka soro bamako ale du konna la wati na ka sawuke ko minye gazi frelawi uluka de membi takaju mano subvention wa jala ka fo o tika soro ka sawuke gazi yere de tika yebi mali du kolo sanfe ani bamako ya no krenkreni ala o gazi frelawi ajira ka fo ko ingele akon mimina uka juru chama de gouvernement la gouvernement fana keleno ki dade ka kolaje amina ndado ala info matin ale kono miye lesore far kolonyere je stratigala ajara ka fanga dola takene ba mimbe abamako ya ni ukama ko stade du 26 mars limana ko stade du 26 mars glana ka nyada nye kuraye ajara ka fo akle ubele jele radira jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ma kunungo ka sabu ke dilani mi ukera aye kalo kononton de ke mimbe talike wala sa ka sega nyada nyuma so les sori o famina ndado la 600 limana o miye nouvelle horizon ale ajira ka fo ministry mimbe nale banga soro ko kuna Alfuseni Sanu kwaye chika blakata miye ministry so bela jele mani jamana chakera ba minumbe limana unama nye kube fefeke soro kula ani ukanga musaga fefe bo ko ka keni gouvernement ka bara boloda mimbe nuka mako PAG programme d'action gouvernementale samba flani mwani kile ani samba flani mwani flaku ka sebenike nu umana ke ubi fefe san limana uka ke sebende ka chi ministry so ima wala sa na fulu bota ukadon nouvelle horizon ale ofo soit de bamako fana ale ya jira ka fo limana ni wati na ko Allemagne jamana ya jira anga jamana nyemogo la ka fo ka kelece munu be Mali du kolo sanfe ko ubina dansigi ke uka kelece uka bara la Mali la yanno ka ko ka sababu ke ko kudita o de bika tukutu nyona Mali la ko lu tiseka to ko koro amena ndado o la 600 le soir de bamako ale konnala limana minye l'indépendant ye amba damne ale la l'indépendant kumala l'indépendant jira ka foni wakatina mimi talike anga jamana konnala ya yoro CEDEAO malibe ale jakuli kono ni oye farfinat le bien fan jere jakulu mimbe ajala ka foko ukanga jere doke mimi talike janvier kalot le kononton na tonina akara ale faba no ye gana faba wala sa mimi talike sommet mi flene ni krengrene do CEDEAO ale bino sigi malika ajala ka fo kabi janvier kalot le folo temene yoro assise nationale de la refondation barau kunchera odu sajere anga jamana nyema oye 7 ani oye assise jabiwi kato da mi CEDEAO ale jamana kontigi unyekoro nga ajala ka fo CEDEAO ko ale bina sigi krengrene ke janvier kalot le kononton no bebe karina toima u fela binye ka sego fo lasa limana ajalla ka fo la dala CEDEAO ko ni jamana nyama wo bu sigi ka uka jereke malika ani mi la gine jamana ka nga zena tay limana ajalla ka fo ko CEDEAO jamana kuntigu dronte minye soro je kulba mi be no be farafinat le bien fa fe no ye UEMOA ajalla ka fo UEMOA fana se mina do koina sabu limana dorete ko ni nyangi be bwala
limana ko uyema fana anake u fana be songa nyangini belebele bawuli malika mana boyno lesor kelinga fola ko Mali limana uniya jatemna anga jamana uyema konnala a joroka bu ko sebe jago ko na sira nuna tanika segi minumbe no bani jamana wara uche hal na solla mimi talike kogoji te Mali la yanga yoro minumbe ni kogoji be ina fon kuna krini knockshot oyela anga sani fero ka do ko sebe ngami sidawu jamana to minumbe na jala ka fo malika tanika segi jago ko na sira nuna o fanga ka boy ko sebe ami fenta man sa limana abibo olu jamana de konnala kana Mali la ya jala ka fo re ko sanwosa limana Mali ni jamana ton nyoche miye milliard bakele ani koy ko o de bi fale ani ni jamana nyoche wa mi minami sangana limana unia da wari rema bi se milliard keme flani tanu kono toma nana na ke ko yema na nyangini takabla Mali dala ka umbla ankelena jena kwad songa ke gela badi o de la ko sedia wo mina jeremi ke janvier kalot le kono to na toina limana u fembe ka me foko uye datugu Mali dala note ala kan kishi a kololoma yana ngabo ale independent killing kono limana umimbi talike Mali la yanno ajala ka fo hali sisa jakulu de ka fara nyonga ka miye frate la fanga ka ngaranda ala adon jala ka fo semas no ye imam Mahmoud Diko ale ka jakulu fo ata se politique tono be kwa mako PSDA anyamo ba Ismaila Sako olugo kubi wele bla malide umbela jilema limana ko franje la fanga mi fla an kunani ko utalla ko don février kalot le mois an wolon fla no kon temena kaba ko olute franje la fanga utalla ko don ko wa ko una olu yere na wele bla jamana deuma ukana limana ko jamana de be ka faranjonga ko février kalot le mois an wolon fla ko ni no o temena ko olu kon te fewre nyini olu ba nyini de jamana de be ka ma woro sugandi minu mi sega chamanje fanga a nyemine no te ko mimbe senani ko ni fanga were de daboto e olu tena jeni minye nga limana ni politique de ko lu yo fo mimbi talike ministre korodo be Dr Ahmed Sow ale wele dakande bla Assimi Goitama limana jamana kutigi ko ka faina ko na le bisenia ale reka Assimi Goitai limana kuma mi no fora no ye ko ka franje la fanga ka ta kaloro ka ta bla sandurula Dr Ahmed Sow URD nyama dankan dodo aka kuma la akwabi ale kon tama ke kuma gelewe gale ta ko ni kera ina fo la delikande ka nyeshin jamana kuntigi mano ye Assimi Goitai limana Amadou Toumani Tourala mahinena na ka ministre korodo ako koni ale ke Assimi Goitai ale bi sebeni ke bibe ka nyeshin CEDEAO ma ka fo ko sebe min taradi uma ko ka franje la fanga mona bo katana sandurula o kale bi sebeni ke ka di kata fuyena ko sebe uya bo ama ko wa ko abanyi ni fana ka kalata ukuluke ajanimba limana ukake février kalo samba flani mwa ani saba na tonye ukake ajanimba yere wafana ko ode la ko colonel Assimi Goita ko nake anake mauna tugu anofe ukofere ko wakabse ga hali na tuguni ki kamo jamana kuntiga nofe ko wakabse ga jama chama yere soroka tugu anofe wa hali minye do na taula nako kavi kambo jamana kuntiga nofe limana ko jamana de una tugu anofe ko cigarette na kola ko wafana kabse ga je kuludo blasenga no e fondation do mimi seka anga finitigu ka dagaro minumbe no e kawye anika mimbi talike jamana yere lakana ni balia mimbe sena sisa kasika ferotike wala sa jamana biseka lakana tugomina biseka ubara uke wa ko yana ka hali sambi duru walma sambi woro nusoro limana ko abiseka jamana nyamgo yake do na taula ko koni ale ga felai limana ko na furu flade ayen numbo lene fana ale de konala nambura ino amido info matin ale kono info matin kumana ko ni wakati na dirla ka fo ko gazi ko dese de be Bamako yan limana gazi du ni ale desera Bamako du konala limana abina fo ko mau tobli ni fenchama be ulu de be gelea ola sa kabit li tanduru bo sisa ni besena info matin ka kuma la ko ni Bamako du konala bi femi be na tika sega soro na gelale do kosebe limana ko e gazi buteli kele ni ko kiba nyini bi limana tiena ebi yoro chama yala ka sababu ke ko atsega sa sabu ko kololo mi bala abena fo gazi kilo woro
ni ko ibo san limanaw numa wakilin fiyena uta wakilin keme fla ubo fiyena ko na tawota ko gouvernement kele do ka take fere min be kono sogoni bolo limanaw no ye ki ngolo labo ka ke na fo etika fen laje ki dade akoka limanaw ko gouvernement tabolo kembo de gelya be nga mami be se ka nyere bo no ye fangai fanga kele do ki dade ko kolaje info matin ka fola olu koni yala la Bamako yoro chamala utara fawon fafe iba soro gazi firlaw ka kuma bi ke dore ye ko gazi mi nabi di uluma minnu ba takata ferewo minnu ba fere anguro lawo libana a gazi soro tugo ko de ba to ube do fara aka bele jele koni ya jira ka foko songo de ka gelen bi kosebe itse ka fensa geleya la ka tla ka foki bo fere no yala ko ni ni ay abi fere no yala o ya soro gouvernement de ajorola no e ka subvention di gazi fere lawma info matin ka fola libana ko ni jate mine ke sisa amina fo juru minnu be no lu kan ga di no ye subvention ye olu chama de fara le nyonka ko ali samba flani mwani kelen o to o maseka di o gazi firlaw ya jira ka fo ma minnu be boni gazi yoro wero la kanana mali ko na la ya olu de bolo bani do bi gazi ko la o de ato fitini minnu yere be soro o gazi firlaw ya jira ka fo olu bo kerengere ko di were ka client kerengere no ma yoro mami be ne o mago bala sangani wati bela yoro etna asoro o de la abi gela kona la bi gazi koni libana o katika soro bi fifiu na bi soro iba soro ntesan so o de bi da aka limana o asirasa gouvernement aka ijo ajorola ni kombe senani ma o ka se ga gazi soro ka bla ubulu koro kuna foni fila limana o ayini bo info matin ale kona la nambora ya ami do mi fasi de 7 lesor ale kumana limana o ne kuna fondumaye saba jala ka fo anga dura tan kenemba mimbi Bamako ya no nuka mako stade du 26 mars ajala ka fo ko stade du 26 mars ko aglana kokura ka nyeranye limana o ko mi mimbi talike jekulu minnu be n'olu be ndolata kofo ina fo kafuna nyona ani FIFA na nyona yoro olu de kunye stade du 26 mars ka fo ko aya togo min bi da ndolata kene to la walma la hala min be no obe ndolata kene to la ka fo min ye ndolata we olu bi se ka ke ayoro la kabi min bi talike me kalo temenena FIFA ni kafu olu de ya jira ka fo ko anga ndolata kene bain limana ko atseka ndolata kene foi bismillah fo aka klan kokura limana kabi o kuma fora jamana nyama de utele jona amma meyere kalo min ndara o kanoy avili kalo e otle folo ka seka abara udamne wa jalla ka fo kalo kononto limana o de kera abara la bara minum be nabi talike stade 26 mars anyegen kata se akurankuma fo kata se tableau flamme be no ni ube jawye oka ani kata se peinture ani mimbe talike mausigoro ani dola rebe tayro mina no ye bin safela no ye pelusier ani gradin fo kata se kuna fundila rebe sigoro mina ani salon minum be ayoro ko faluna limana ya bele jere de la ka ke yoro kura wi kunungo min ye jamana kuntigi colonel Assimi Goïta limana ka fara premier ministre Dr Shogel Kokala Maiga ani ministre min be nale be far colonial kuna Musa Atayer ani fédération malienne de football nyamaba Mamutu Touré nuka mako Bavier limana olu de tara kunungo ka tubu nyada bara kuran keleka clé kura koni o tara ka di jamana kuntigi ma ka fo de la takene no ye stade 28 mars limana ko abara akuncera fenfe de la tan limana ne abora gen fa fa fe ko be sika ke malila yanno kregrania la stade 28 mars kono no te ko minye coupe du monde ale de la tan minumbe no ye éliminatoire we amaseka shike malila ya antara bele dele ke marokaw de fe o ka dugumbe nuka ko agadir ka sawke stade 28 mars afora ka fo ko de la fonti sika ta kono na madla kokura o de la akun sosorole do folo akun dlone do folo ko bara koni bana niye tare stade 28 mars limana ko anyara nyena wa miye jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ale ko ni woni ye dombolo mi ni mabseki disi goshina bi sabu mimbi talike ni anga ndula takena ulaje limana ko ni misega ke jigaye wala misega ke ka kuba datu mali dola tana bi sabu ko ni anga dola takena ulaje
aka kambi an ka dolatana u ni yɔrɔ ɲumanw ka kan wa ko baara bɛna taa o taabolow de fɛ minisiri min bɛ yen n'ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale y'a jira k'a fɔ ko nin fana ye olu ka nisɔndiya ko de ye bi wa ko a bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ an ka dolatan kɛnɛw la ka se ka gɛlɛya ninnu ka wuli ko baaraw bɛna taa o taabolow de fɛ ni dolatan kɛnɛ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna la yan u bɛna lajɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛda dilan walasa jiginna kana sɔrɔ a la don nataw la min ye Musa Atayɛri ye a y'a jira k'a fɔ jamana faamaw bɛ sira min kan nin ye ko nin bɛna fɔ u hakili bɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw olu ka koɲɛ na Mali kɔnɔna la yan limanaw hakili lajiginna k'a jira k'a fɔ stade du 28 mars ale yɛrɛ birikiden fɔlɔ dara san 1996 jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Umar Konare ale fɛ walasa CAN 2002 min kɛra Mali la yan k'ale ɲɛ bila a baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen banna san 2021 waatiw la a jala k'a fɔ maa 50,000 limanaw o de bɛ don stade du 28 mars ale kɔnɔna la kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la o mana bɔ yen an bɛ don min ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la Nouvelle Horizon a kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko min ye an ka sɔrɔ minisiri ye ni o ye Alfuseni Sanu limanaw k'a ye walasa dɔ ka se ka bɔ an ka musaka minnu bɛ yen n'o bɛ don jamana cakɛdaba ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni programme d'action gouvernementale n'u k'a ma ko PAG san 2021 ani san 2022 an ka sɔrɔ ani nafoloko minisiri Alfuseni Sanu a ye bataki dɔ de kɛ lettre do ka ci an ka jamana kolatigɛ cakɛdabaw bɛɛ lajɛlen ma a kɛra minisiriso tɔw ye o a kɛra cakɛdaba minnu b'an ka jamana kɔnɔ o ani cakɛda minnu yɛrɛ bɛ yen ne olu de bɛ limanaw nafolo mana bɔ cogo cogo olu de b'a a ko sɛgɛsɛgɛ n'a kan ka bɔ n'a kan ka don sira min fɛ olu la min ye budget d'État fo ka taa se secrétaire général de la présidence directeur de cabinet premier ministre ani institution minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu ɲɛmɔgɔw k'a ye lettre in ci olu de ma Alfuseni Sanu y'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛna bɔ jamana ka musaka minnu bɛ bɔ n'i y'a sigi 100 ko 30 o bɛna bɔ a la ko ka kɛ ni san 2021 ani san 2022 ye n'i ye jateminɛ kɛ ko min bɛ tali kɛ baara minnu bɛ yen i n'a fɔ jamana ka ci minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ jamana kɔ kan a jala k'a fɔ minisiriso min bɛ yen n'ale bɛ affaires étrangères kunna ale kelen pewu de bɛ yen min ni baara ɲininkali tɛna kɛ ale la sabu ale ka baara bɛnnen don jamana kɔfɛla ma ko nka minisiriso fɛn fɛn bɛ yen n'o b'an ka jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ ko i bɛ fɛn san a kɛra mobili ye o a kɛra bolimafɛn wɛrɛ ye o a kɛra i bɛn'i ka yɔrɔ de dilan o a kɛra i bɛna ci de bɛna kɛ ka taa jamana kɔ kan o a kɛra lakana ko ye o a kɛra fɛn o fɛn ye limanaw ko minisiriso ninnu n'u b'a baara kɛ u kan ka sɛbɛn de kɛ ka taa ci k'a di minisiriso in ma n'o y'an ka nafoloko minisiriso ye nafolo min kan ka don a la k'o jateminɛ n'a baara bɛ se ka kɛ k'a jira k'a fɔ affaires étrangères olu ka minisiriso ani minisiriso min bɛ lakana kunna olu dɔrɔn de tɛ a ko in na n'o tɛ ko minisiriso fɛn fɛn bɛ yen limanaw olu da bɛ a la wa u kan ka a ɲini n'u bɛ baara kɛ limanaw n'a nafolo bɛ bɔ jamana wagandɛ kɔnɔna la u ka sɛbɛnni kɛ fɔlɔ ka ci min ye minisiriso in ma walasa a k'a dɔn k'a fɔ nafolo min kan ka bɔ o hakɛ ka se ka dɔn nafolo kana kɛ a bɛ bɔ ka taa ten jateminɛ ti k'a la walima ko nafolo min di minisirisow ma a kana kɛ a ka di ten jateminɛ ti k'a la min fɛn fɛn bɛ di limanaw jateminɛ ka k'a la a bɔda ka dɔn min bɛ bɔ o ka dɔn nafolo hakɛ min bɛ don min na o fana ka se ka dɔn o de ye ko yɛrɛ kunba yɛrɛ ye a jirala k'a fɔ min ye Alfuseni Sanu a ye lettre min ci nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso ninnu ma a ko baara in a hakɛ tɛ dɔwɛrɛ ye a n'a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye walasa a ka se ka dɔn limanaw Mali yɛrɛ ni jɛkulu minnu bɛ yen i n'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba n'o ye Nations Unies ye yɔrɔ san o san an bɛ nafolo caman de bɔ ka don o la an ye tɔnden ye n'i ye tɔnden ka ban bɛn kɛra min kan limanaw i kan ka o di a ko waati dɔ la san 2015 waati an ka jamana kun dɛsɛra ka o nafolo sara o kɔlɔlɔ kana bi an kan tuguni a jala k'a fɔ ɲina o baaraw de bɛ sen na walasa labɛn ka kɛ san 2021 na ko a jala k'a fɔ miliyari 4,000 o de ɲinina limanaw walasa an ka se ka laɲiniw ka se ka sabati nin jɛkulu ninnu kɔnɔna la kɔsa in na yɛrɛ ko Alfuseni Sanu ko a ye
lettre krengreni yɛrɛ ci ministre so min bɛ n'o b'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunna ko yɔrɔ ndolantanw ani farikolo ɲɛnajɛw bɛ senna sisan k'a ka sɛbɛnni kɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ ndolantan ko la ani baara minnu kan ka kɛ jamana kɔ kan ndolantan ko la farikolo ɲɛnajɛ la k'a ka bɛɛ lajɛlen sɛbɛn ka na n'a ye walasa nafolo min bɛ don a la o ka se ka dɔn kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra yen an b'a kun cɛ ni soir de Bamako ye soir de Bamako y'a jira k'a fɔ nin wagati in na limanaw ko Allemagne jamana ko olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan k'u bɛna lajɛ k'u bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ yen k'a sababu kɛ mun ye ko olu ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ ko Mali la yan nɔ ko a bɛ n'a fɔ basigi ti yan nɔ ko basigi ti yan sabu ko a bɛ n'a fɔ ko coup d'état caman de bɛ ka tugu ɲɔgɔn na ko kalo damadɔ coup d'état 2 olu tugura ɲɔgɔn na Mali la yan nɔ min ye Allemagne ye u ka wasabulon o de ye ni laɲini kɛ Mali gouvernement fɛ k'a fɔ ko aya olu kɔni bɛ fɛ k'u ka kɛlɛcɛw ka olu sama ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commissaire du parlement min ɲɛsinnen don u ka kɛlɛcɛw ma n'o ye Eva Ogle ale ye taama dɔ kɛ farafinna tilebiyan fan fɛ a bɔlen Niger jamana kan a nana Mali la yan nɔ o de taama senfɛ k'a y'a ɲini Mali jamana faamaw fɛ k'a fɔ ko coup d'état dɔ kɛra san 2020 o ma mɛn yɛrɛ ko san 2021 ko coup d'état wɛrɛ tugura o la mai kalo la ko jamana faamaw ye layidu minnu ta yɛrɛ k'u bɛ fɛ ka kalataw boloda ko jamanakuntigi colonel Assimi Goïta k'ale y'a jira k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ ko kalataw tɛ se ka kɛ lakanabaliya hukumu kɔnɔ k'u b'a jira olu la k'a fɔ ko garanti tɛ olu bolo k'a fɔ ko kalata bɛna se ka kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen na a dun jirala k'a fɔ Allemagne ka kɛlɛcɛ min bɛ Mali la yan k'a bɛ se maa 1350 ma minnu bɛ EUTM kɔnɔ minnu bɛ MINUSMA kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ o de la min ye Allemagne ka nin cɛba min filɛ nin n'o ye Hegel ye a ye taama min kɛ ka na Mali la Noël ɲɛkɔrɔla la a ye nin kuma de fɔ a ko olu kɔni bɛ fɛ k'u ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen bɔ Mali dugukolo sanfɛ sabu olu ɲɛ bɛ min na Mali la k'o ye ko danayaba tɛ baara ninnu na sabu don nataw la k'a fɔ basigi bɛ na olu ɲɛ tɛ o la o de y'a to k'u b'u ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ Mali la yan nɔ aya limanaw kunnafoni filɛ dɛ an b'a bila nin kan yan soir de Bamako de ye nin fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ k'aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kura minnu mana bɔ an b'olu lakali aw ye yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka waati wɛrɛ jira an na